tɛ n kunkolo bɛ k'a dimi dɛ. Anɛ. Nse. San sira n la. Nse an ce. An bara. Nse. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Somɔgɔw dun? Baasi foyi tɛ yen. Nse. Somɔgɔw. Baasi foyi tɛ yen. Nse. Nse. E yɛrɛ k'e kun fɔra ne kɔ. Sɛbɛ la ne fɔra i kɔ yen nɔ. Awɔ ne kun dalen don. Komi ci fɔra n ɲɛna. Awɔ. N nana i ka welekan lamɛn. Aya. Awɔ. I t'a tɔ bébé ka ji su ka di ma. E a ka ɲi nɔ. Ɔhɔn. Nin bɔtɔ ye so sisan. Ɔhɔn. Awɔ. Ne ko joli dun? Joli bɛ sunɔgɔ la. Awɔ kɛ. Joli e mɔgɔ ɲɛnama don. Kalankɛla don dɛ. Aya. Depuis ni ne ta n yɛrɛ. Awɔ. Ee non kalan a bɛ ka kalan kɛ yɛrɛ de. O diyara n ye kosɛbɛ. Donc foli kan ka di aw ma yɛrɛ de. Aw minnu ye denmansaw ye kɔni. O tɛ foli kun bɔ. Sigiɲɔgɔnya la kɔni n'aw kɔni jɛra sigi la ka ban aw bɛɛ de ye kelen ye. O fana ye den tiɲɛ. Fana mɔgɔ kelen ta tɛ. Den ye bɛɛ jɛ de ye. O kɔni. I wele kun ye komi denmisɛnninmaw kɛra terima ye ka ban an fana kɛra sigiɲɔgɔnma ye ka ban a ka di ne ye an ka sigi ka kuma. O kɔni. I wele kun ye o de ye. O diyara n yɛrɛ de. O diyara n ye dɛ. Denmisɛnnin kɔni ye bɛɛ jɛ de ye. O kɔni. Mais n fana bɛna min fɔ a ye. Awɔ. Aw ka hakili to gafu la kosɛbɛ. Awɔ. N fana bɛna hakili to a la kosɛbɛ. O bɛ diya n ye. Awɔ kɛ. A bɔ wagati i b'a jate minɛ. A don wagati i b'a jate minɛ. Awɔ. Denmisɛnnin kɔni denmisɛnnin ye kɔnɔ de ye. O kɔni dɛ. Ni denmisɛnninw mana nɔrɔ i den na ka ban i tɛ se ka wɔrɔ ka bɔ a la. I tɛ se, i tɛ se. Aw bɛɛ de ye kelen ye. Awɔ kɛ. Donc i wele kun ye an ka kuma denmisɛnninw ka ko la. O ye tiɲɛ. Ni ko bɛ kɛ an bɛ kuma an bɛ jɛn ka kuma. Aya. O tɛ wa? N y'a faamuya. Awɔ. O diyara n yɛrɛ de. Aya o ɲɛna. Aa sisan i denmuso yɛrɛ a sera furu ye dɛ. Sɛbɛ la. A kɔrɔbayara yɛrɛ de. Sɛbɛ la a sera. Awɔ kɛ. E yɛrɛ nana ka sɔrɔ an kun b'o kuma de la. A yɛrɛ ko k'ale ye couture dɔ sɔrɔ min ye finikala ye. Ale bɛna dɔn a ye komi a ye bac sɔrɔ. A kun bɛ taa o de la quoi. Finikala. Awɔ kɛ. Non o ka ɲi yɛrɛ de. Ko o de ka d'ale ye. Finikala ka ɲi nɔ. O ye métier ɲɛnamaba de ye. O kɔni. Sisan kɔɲɔko tɛ ban na denkundi tɛ ban. Bon n'i bɛ se k'i boloma yɛlɛma o ka ɲi yɛrɛ de. O kɔni. Ka kana pressé furu in ma dɛ. Ne yɛrɛ y'o de fɔ a ye. Awɔ kɛ. Awɔ. N bɛna sira ɲini. A sera. Awɔ kɛ. Tile binna ka ban. Awɔ. Aya. Na k'i bilasira. Aya. Gafu, e ɲinɛ ne ka kuma in kɔ wa? O kuma jumɛn? Ne ba ye kɛ. N'a sɔrɔ ne ba ye mɔgɔ min kɛ. Ne hakili bɔra koyi. Ne tun bɛna n bamuso nin kan mais ne hakili bɔra. Joli, ne b'a fɔ k'e ka nin ba kuma nin dabila. E bɛ du kɔnɔ olu ye mun k'e la? Ne b'a kɛ k'o dabila. Ni ma nin dabila aw ka mɔgɔw bɛ dimi kɔrɔ wa an fana bɛ kɛlɛ. Gafu, ne miiri bɛ jigin na don o don. Ni ne bɛ sunɔgɔ la fɛn dɔ bɛna fɔ ne ɲɛna ko ne ka taa n ba ɲini. Ne t'a dɔn ko ne b'a kɛ cogo o cogo. Ni ma nin ba kuma in dabila i n'aw ka mɔgɔw bɛ kɛlɛ i ni ne fana bɛ kɛlɛ. Gafu a ka ɲi i yɛrɛ tɛ ka ne ka kuma in faamu. Aw sigilen bɛ yan. Aw bɛ mun kuma na yan? Joli de b'a ba kuma la yan. Joli, i tɛ sabali. I ma nin dabila bɛɛ n'Ala cɛ ni pɔ bɛ sɔn ka kɛlɛ nin ko la. I y'a mɛn? Awɔ. Joli dɛ, anw ko ekɔli bɛna taa, ne bɛna taa, ne bɛ ka miiri o la, e bɛna to i kelen na yan nɔ. Ne n'a bɛ kulonkɛ kɛ o. Aa Gafu, i ka o kuma diyara n ye. A wuli an ka don so kɔnɔ. Abi. Ha? Ya, na. Tɛmɛ ka kurun da k'i sigi. Abi, ne bɔra i ka ekɔli la bi. Denmansa mɔgɔ 9 de ɲɔgɔn sɔrɔ yen bi. Mais ne ɲɛ kun de bɔra ekɔliso kɔnɔ bi. Abi i t'i bolo la i kunna, Abi i ye n faga ni dusukasi koyi. Moyen foyi t'e bolo. E ye o ye, n'i tɛ yɔrɔ furan na, i bɛ jita la ou bien minɛnko. E Abi, Sori fana denmuso tɛ terimuso ya? O bac sɔrɔ ni maçon excellence de ye. Mais foyi t'e bolo. O ma e tɛ don kilasi kɔnɔ wa? Ne bɛ don kilasi kɔnɔ ye. Ɛɛ, ɔ munna moyen t'e bolo? E yɛrɛ leçon e tɛ leçon ta foyi foyi. N'i ye waati dɔw la i bɛ minɛnko la, ji dɔɔni b'i kun ou bien i bɛ yɔrɔ furan na. Han? Abi i t'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye. Ne bɛ k'i jɔ mun na? Ko minnu ko ko ne fa ni ne ba sɔrɔ n t'o ye. Awɔ, puwa de don. Ne ma fɔ k'i ka i fa ni ba kuma nin dabila. An ka taa an ka sira fɛ, an ka taa puwa to yen. An ka puwa to yen mɛ. Ne kɔni teliya, ne bɛ taa puwa ɲini. An ka taa nin. I ma moyen sɔrɔ, mais ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn i kɛ ten pewu. Ɲinan samiya sanji bɛ tigɛ dɔrɔn ne bɛ di cɛ ma. Cɛ fɔlɔ min bɛ b'i kɔ dɔrɔn n b'i ta k'i d'a ma. Han? I jija dɛ. O de la bamananw bɛ kuma dɔ fɔ. Ni den ɲɛna a ka di koyi. Sori fana denmuso bilama. Aa tiɲɛna ne y'a ka noti ye. I b'a fɔ ne k'a yɛlɛma ka kɛ n yɛrɛ woloden ye. Tellement que a ye baara kɛ. U ka directeur ko ko cadeau fɛn fɛn nana u ka école la in na, ale de y'a bɛɛ ta tellement que a ye kalan kɛ. E Abi, i ye ne malo koyi. Tɛmɛ wuli ka bɔ n kɛrɛfɛ, e ka lajɛ i b'a fɔ a jo b'a la. N'importe qui. E puwa, e puwa na yan. Ne b'ale wele mun na? An tɛ la balontan na. I bɛ ne fa wala to ka ne wele yɔrɔ. Puwa kɛ Ala kuma o kuma e bɛ ne fa ni ne ba dɔn. Ne t'i fa ni ba dɔn. Puwa a kɛ Ala kuma n'i b'a sɔrɔ i b'a dɔn an bɛ k'a ɲini. Kuma na ne yɛrɛ fa n'aw ba yan. Ne yɛrɛ y'a kuma mɛn. Ɛ Abi, Abi, Abi kɔtɛ yan. Mun b'i la? Ne ni fa de bɛ ɲɔgɔn na. Mun kɛra ko la? A ye mun fɔ i ma? Ah? Ne tɛ k'e ɲininka. Ah? Ne ni fa de bɛ ɲɔgɔn na. E musokɔrɔtɔ bɛ kasi la ko i ni fa bɛ ɲɔgɔn na. I ma kun. I ma kun t'i ka daga lajɛ. N bɛ taa kuma n'i fa ye, y'a mɛn wa? Awɔ, t'i ka daga lajɛ. Cɛkolo. Musokolo. An ce. Ça va, i ka kɛnɛ? Baasi tɛ yen. Alhamdulilayi. Nse. Seyida i sigi. A bɛ di baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Sori dun? Baasi foyi t'a la. Alhamdulilayi. Somɔgɔw bɛɛ? Nba. Nse. Joli, n y'a f'i ɲɛna k'an kana puwa ɲininka, an ka taa an ka sira fɛ. Puwa, e yɛrɛ b'a dɔn nin denmisɛnnin fitinin ninnu, e yɛrɛ bɛ nin hakili lajigin masaw la sisan. E ta ye nin ko sugu ye sisan. N ka cɛ ne bɛna kuma E b'a kuma mɛn mɔgɔ da ja, e yɛrɛ y'a lawuli dugu kɔnɔ. Ee ne t'a lawuli. Mama dun? Mama a taara mansin da la. Ee? Awɔ. O tuma mun de tɛmɛna e ni Abi cɛ? Ee Abi wa? Abi a tɛ kalan kɛ, n bɔra ka kalankɛbaliya f'a ɲɛna dɛ. Awɔ. N y'o de f'a ɲɛna sisan, a bɛ taa sɔrɔ a dimina o de la. Kalan tɛ jala bɛɛ la koyi, i b'a nɛgɛ de. Denmisɛnnin ye nɛgɛfɛn de ye. I mana kɛ ɲɛ sugu dɔ ma dɔrɔn a tɛ faamu bɛɛ. Kalan tɛ jala bɛɛ la o. N bɛna min f'i ɲɛna kɛ. Kalan a dépense a dépense kalan dépense a tɛ ka ban kɛ la. N'a fɔra coopérative bɛ sara, cahier bɛ san, bic bɛ san. Fɛn école wari tɛ banna sara la quoi. N'a fɔra ko o selen o fɛn sɔrɔ yɔrɔ ma, ko bɛna tila ka i ban école ma, ka école ni kulonkɛ da lajɛ. A ma nɔgɔn dɛ. A kɔni ma nɔgɔn mɛnɛ. N ye min fɔ a ɲɛna, n bɔra ka min fɔ a ɲɛna sisan, o ma diya kulo de la. N'a ma kalan kɛ, ni samiya banna, n b'a bila ka taa cɛla la. I b'a nɛgɛ. A bɛ kalan kɛ. A tɛmɛna nɛgɛ nin kan. A tɛmɛna nɛgɛ nin kan. Awɔ. O de kun don. Ni mama nana, i b'a fɔ a ɲɛna ko ne fɔra a kɔ yan nɔ. Ayiwa baasi t'a la. Awɔ. N'a nana n b'a fɔ a ɲɛna. Ni Ala sɔnna a b'i sɔrɔ. Ayiwa n y'a mɛn. Inshallah. N bɛ na fɔlɔ. Ok, an tɛ se fɔlɔ. Ba. I tɛ ko min dɔn i b'i sen bila o la. E y'a mɛn dugu kɔnɔ, e bɛ tila ka tila k'a fɔ nin fɛnɛ ma tuguni. Ee cɛ an ka taa an ka balontan na. An ka taa an ka balontan na. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Eh, Fane. Kulubali. Baasi tɛ yen? Kɔri baasi tɛ yen? Nba. Denbayaw. Yɔrɔ bi? Aa. Kɔri baasi t'i la? Dukɔnɔmɔgɔw. Baasi tɛ yen? Fane. Madame kun. Baasi foyi tɛ yen. Hɛrɛ dɔrɔn. Baasi tɛ yen? Aw yɛrɛ dun? An bɛ yan basi. Baasi t'i la. Alhamdulilayi. Tabarikala. Nba. Nba. An tile fila. Dɔɔni. Nba. Ɛɛ. Kulubali. Nam. Ala sago i sago. Sago tigi ala ye. N bɛ ka na ka na n jakari masiri da i ye. Fane. Fana ko kura ye dɛ. Ko kura don. I ka petini min bɛ yen ko Puwa. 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 Ɔhɔn ɔhɔn. Aa Kulubali. Puwa ye ko kɛ n'a ma bɛn n ma dɛ. A ye mun kɛ? A ye mun tiɲɛ? Kulubali. Naam. Denmuso min bɛ ne bolo lamɔ la i b'a dɔn. Joli. Joli. N bɛ joli dɔn kɛ. Denmisɛnnin fitinin. E Puwa min miiri Ala ma, Puwa min miiri Ala la kira ma, ka denmuso ye Ala bolo dɔrɔn ka baga ma, ko o fa tɛ k'o ba tɛ. Bi o fɛnɛ tɛ foyi la, a bɛ miiri la ale yɛrɛ bolo k'a fa n'a ba de tun ye anw ye. E Puwa bɛ Ala minɛ ka taa o f'o ye ko o fa tɛ o ba tɛ. Denmuso bɛ tile ban ka su ban o miiri de la. Baasi tɛ kɔni. Baasi foyi tɛ. A yɛrɛ fama yɛrɛ. Dɔɔni. E bɛ dugu in kɔnɔ yan? Ee ne bɛ yan. Han? Baasi t'aw la kɔni? Baasi foyi tɛ. E yɛrɛ dun? Non, an yɛrɛ bɛ baasi foyi t'an na. Walayi. Aa. E ko i terimuso kibaruya? Ne terimuso jɔn? Mimi. Mimi wa? Mimi jɛman. Mimi jɛman. Ee ne t'o kibaruya lɔn nin wagati in na dɛ. E y'a fana fama na? Depuis a kɔnɔma fani bɔra yan fo bi ne m'a kibaruya lɔn. Telefɔni min fana taara a bolo, o telefɔni yɛrɛ ne t'a lɔn o ɲɛ min kɛ. Ne kɔni y'a la ko nouvelle ɲini na, ne ma a nouvelle sɔrɔ fɔlɔ. E dun b'a ɲininkali kɛ mun na? Ee non, an ta Mimi ko nimisa bɛ na bi bi in na. Ala de b'a dɔn. A nimisa b'e la? A ma diya n ye dɛ. N bɛna kuma i fɛ, i ka kuma i den fɛ. Aa Kulubali. Puwa tɛ de? I ka Puwa de don. A fɔ e tɛ ni Puwa tigiya cɛ bi. O tuma e bɛna Puwa bɔ i taya la wa? E den, ne den, mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ? A bɛɛ t'an ta de ye wa? Yanni e kana kangari da ni e tun kan ka Puwa kunkolo de tigɛ ka bɔ a kan na fɔlɔ. An lamɔna o de kan. E Kulubali b'a dɔn pɛrɛ ni nin Puwa bɛ hakɛ min na k'an to ten, i ni ɲɛji tun tɛ se ka don an ka so. Kɛnɛmamaaw de tun b'i dilan fɔlɔ ka sɔrɔ ka don du kɔnɔ. Walahi nimisaba de bɛ n na. Hali e tɛ miiri min bɛ bɔ yan don min kama, o lajabali tɛ e ma min da min kan. A kɔnɔma falen bɔla yan. Han, n ko maloya de ye min bɔ yan. Han, o ko tɛ e ma min da min kan. Cɛbakɔrɔ tɛ miiri dɛ. Ka muso kɔnɔma falen bɔ maloya fɛ muso t'a la. Bi e bɛn'i jɔ ko e bɛ k'o nouvelle ɲini. Tiɲɛ na e ta nin ye baara dan. Hali e tɛ malo. Han? Mais ni Puwa ko kɛ e la, Puwa a ko birinnen ma se ne ma, a ɲɛ joli ma se ne ma. E kana ko i bɛna kangari da ne ye, aa ne jigilila dɛ.